mais bâtard ni ma dama tɛmɛ Boubou Joli i ka fan dɔ bɛ yen n b'a dɔn n b'a tɔgɔ dɔn i kun ka d'a ye toro a taara n'i y'a fɛ i y'a ba fiyɛ n'a ma kɛ a bâtard Boubou Joli ka kuma dɔ fɔ ni den don a ka kuma dɔ fɔ a ka dɔnkili dɔ kɛ a ka video dɔ kɛ a ka post dɔ kɛ a k'a fɔ ko n ka kuma ye nkalon ye n b'a tigilamɔgɔ wele ka n'a lasigi maloyala ko do dɛ bâtard t'a tigilamɔgɔ wele ka n'a lasigi ka interview kɛ ne sigi ka bila ɲamɔgɔden de bɛ ɲamɔgɔden bolo o yɛrɛ ɲamɔgɔden ko ɲamɔgɔden 3 de b'e bolo e ko mɔgɔw ma i ko Sidiki Jabate ma ko ɲamɔgɔden de bɛ ɲamɔgɔden bolo ɲamɔgɔden kelen b'i bolo mɔgɔw t'o kalama an b'o kalama filanan Elza i ye den sɔrɔ den dɔ fɛ kɔsa in na den a 6 mois seulement il paraît même que ko den n'a ba yɛrɛ accident ko bolo n'o den woro kari i t'i occupé i ka problème na bâtard i ka ne to yen après o den fɛnɛ ma classe o 6 mois tuguni i ye kɔnɔ da Aisha fɛnɛ la i kɔni ma Aisha furu i ma den dɔ in fɛnɛ furu donc n'i ko ko ɲamɔgɔden de bɛ ɲamɔgɔden wolo kuma b'i bolo o yɛrɛ ka ko yɛrɛ o y'a fɔ cogoya min na ka to ka kɔnɔ da walidenw na e ka to ka kɔnɔ da walidenw na ka to ka jɛ i ba filanw fɛ ka jɛ i ba filanw fɛ i ka fanu i ni ka mɔgɔ i ka to ka olu baw fiyɛ on va voir dɔgɔ n'a ka den munumunu yɛrɛ diɲɛ munumunu i bɛ tɛmɛ bâtard de la ala ye denw da mun kɛ kelen an tɛ se ka kɛ kelen i ye ne ye dɔrɔn